jo fanga bwana kosɛbɛ cɛfini tabaw ka ɲɛma ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ k'a daminɛ avril kalo tile fɔlɔ ka taa bila a tile 3 la an ka cɛfini tabaw Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna la k'u ye wulikajɔba kɛ wulikajɔ mun n'a kɛra sabu ye yɔrɔ caman bɛ yen nɔ ka se ka jugu kɛlɛ yɔrɔ mun bɛ yen nɔ ni o ye Binta Gungun fo ka taa se Larneb ani Arazelma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔw kɛ ka jugu kɛlɛ commandant ni o ye colonel Seydou Bassirou Ɲagadu ale ka ɲɛmaya kɔnɔna la ale n'a ka cɛbalenw u ye wulikajɔw caman kɛ wulikajɔ mun kɔnɔ ko u ye Bamancia waliɲɔgɔn kɛlɛ tigilama caman daji ka minɛn caman minɛ u la ani fo ka taa se u ka kɛlɛkɛminɛnw ka a caman kɛ bugurijɛ ka a daji u ka mobiliw motow tajiw ani u bɛ kunnafoni cari fɛn minnu fɛ ni o ye communication ye taliki walikiw u ye o caman daraki u la ani ko ka taa se an ka finitigilakaw ka mobili dɔ ni Bamancia waliɲɔgɔn kɛlɛ tigilamaw tun ye o suɲɛ san 2018 ko nin wulikajɔ in kɔnɔna la cɛfini tabaw ye o mobili in ka a bɔ u bolo ka u bɛɛ lajɛlen daji ani fo ka taa se maa ninnu bɛ mugujugu minnu da an ka cɛfini tabaw ɲɛ ni o ye minina ɲɔgɔnw ye ko an ka cɛfini tabaw Tɔnbukutu mara wulikajɔ in kɔnɔna la u ye a mini camanba k'a tiɲɛ olumasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko baara in sera ka kɛ cogo di faamaw ani population civile ni o ye dugudenw ye olu ka boli ɲɔgɔnw de kɛra sabu ye ka se ka nin jaabi in bɔ wa ko Tɔnbukutu mara fan caman kɔnɔ u ye wulikajɔw kɛ ka se ka jugu ninnu k'u kɛlɛ u y'u camanba de daji ka minɛn caman minɛ u bolokɔrɔ an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔ kɔnɔna la halisa ɲɛma ka kɔrɔfɔw la ko Mopti ani Segu marabolo kɔnɔna la avril kalo tile 2 an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔbaw kɛ wulikajɔ mun n'a kɛra sabu ye ka dadigi kɛ juguw la a wulikajɔ kɛra sabu ye ka juguw ka minɛn caman minɛ u la ka u caman daji cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko an ka cɛbaw sanfɛ kɛlɛcɛw ani duguma kɛlɛcɛw u bɛ wulikajɔw la nka ko sanfɛ kɛlɛcɛw olu ye wulikajɔba mun kɛ ka sanga ni avril kalo tile 2 ye Mopti kaw bara yɔrɔ mun bɛ yen nɔ ni ani Mopti ye kilomɛtiri 3 ni o ye Konza o localité ye o kɔnɔna de la an ka cɛfini tabaw k'u ye Bamancia waliɲɔgɔn kɛlɛ tigilama maa 10 ɲɔngɔw olu kun farame ɲɔgɔn kan k'a ɲini k'u b'u ka Bamancia walew ka olu labɛn ka u to u fara ɲɔgɔn kan na ka taa u dogon kosɛbɛ jiridukɔrɔlaw la n'a fɔ k'u yɛrɛ kɛ jiri ye u n'u ka mobiliw bɛɛ lajɛlen ko an ka cɛfini tabaw ye u lajɛ ka u susu ka u bɛɛ lajɛlen daji ka bɔnɛ jigi u kan sanfɛ kɛlɛcɛw ko Bamancia waliɲɔgɔn kɛlɛ tigilama ninnu dɔw kun kɛmɛ fɛnɛ ka taa u dogo ni o y'u ka mobili 2 ye pick-upw ka taa u dogo jiri duguma ko an ka cɛfini tabaw o ye u susu ka u bɛɛ lajɛlen daji wa ko o wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛra ka kɛ professionnalisme ni o ye baara ɲɛdɔn yɛrɛ ye an ka cɛfini tabaw ka ɲɛma ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko o waati kelen fɛnɛ la ni an ye dadigi kɛ u la kosɛbɛ an ka sanfɛ kɛlɛcɛw Segu marabolo kɔnɔna la ka fara Mopti kan o fɛnɛ kɔnɔna la service de renseignement mun bɛ yen nɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la olu ye wulikajɔbaw kɛ Zancɛbugu ani fo ka taa se Kekɔrɔ o tu kɔnɔna la Segu marabolo la ko an ka cɛfini tabaw u ye jugu dɔw u camanba ka u daji u maa 50 ɲɔngɔn ko an ka cɛfini tabaw ye u susu tuba in kɔnɔna la ni o ye Kekɔrɔ tu kɔnɔna ye ka u bɛɛ lajɛlen daji k'u ka dagayɔrɔ n'u ka dogorɔ dɔ de tun bɛ tu in kɔnɔ nka an ka cɛfini tabaw ko ala n'u ka sɛgɛsɛgɛliw u ka wulikajɔw ani u ka baara kɛcogo ɲuman sɛgɛsɛgɛli ɲuman kɔnɔ k'u sera ka ni maa ninnu ka u lajɛ maa 50 ɲɔngɔn ka u bɛɛ lajɛlen daji Kekɔrɔ a tu kɔnɔna la olumasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko wa wulikajɔw tora senna o wulikajɔw kɔnɔ ka se ka maa ninnu k'u lajɛ u bɛ boli minnu bɛ taa dogotu jukɔrɔ ani minnu bɛ k'a ɲini k'u bɛ Bamancia walew labɛn ka ɲɛsin malidenw ma ka u bɛɛ lajɛlen susu ko wa Mali fan bɛɛ lajɛlen ensemble du territoire national an ka cɛfini tabaw bɛ a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka se ka jugu kɛlɛ Kidal marabolo kɔnɔna la an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔw la a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko u ye susuli dɔ da juguw kan jumadon an ka cɛfini tabaw ka ɲɛma ka kɔrɔfɔw la ko ka sanga ni wulikajɔw ye yɔrɔ mun bɛ yen nɔ ni ani Kidal ye kilomɛtiri 45 hakɛ an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ko Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ munumunu salo la wa u ka munumunu fanga bon kosɛbɛ wa u ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ u ni duguma kɛlɛcɛw ka boli ɲɔgɔnma kɔnɔ n'u ye maa ninnu lakolen yɔrɔ mun na bawo ko jugu ninnu bɛ taa u dogo tukɔrɔlaw de la ka u yɛrɛ kɛ n'a fɔ jiri nka ko an ka renseignement sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka sɛgɛsɛgɛli fanga bon kosɛbɛ u mana sɛgɛsɛgɛli kɛ ka maa ninnu ye ji jukɔrɔ
an ka fɛn min ye sanfɛkɛlɛcɛw ye ko maa ninnu to jiri duguma u bɛ u ni jiri bɛɛ lajɛlen viser ka susu ka bɛɛ lajɛlen kɛ bugurijɛ ye cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ o siratigɛ de la ko an ka cɛbaw u ye ninnu dogolen sɔrɔ jiri duguma u ka motow n'u ka mɔbiliw n'u kun kɛmɛ ka u sɛbɛkɔrɔ dogo kosɛbɛ u yɛrɛ bolo ko ɲɛ t'u la tuma min na an ka cɛfini tabaw nana ka u susu ka u n'u ka moto an'u ka mɔbiliw ka a bɛɛ lajɛlen kɛ bugurijɛ ye Kidal marabolo kɔnɔna la wa ko u ye maa mun daji ni o ye Bamaɲi walijɔ kɛlɛtigilamaw ye a maa dagosi bɔnna kosɛbɛ maa 100 caman u ye u daji wa k'u yɛrɛ k'a fɔ mugujugu minnu bɛ yen nɔ ni u b'a da an ka finitigilakaw ɲɛ ni o ye ye u ye o camanba de mugujugu ninnu ka a tiɲɛ ani fo ka taa se minnu ni u b'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ dɔrɔni minnu bɛ u bolo ka o fili an ka kɛlɛcɛw kan ko an ka kɛlɛcɛw ye fɛlɛkɔrɔw daminɛ o da la ka se ka dɔrɔni ninnu bɛɛ lajɛlen ka o kunbɛn u ye dɔrɔni fɛn fɛn k'a ɲini k'u b'a a fili an ka finitigilakaw ye a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ finitigilakaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko cɛfini tabaw ka wulikajɔw ani u ka cɛsiri a kan ka fo ni wulikajɔ in na bawo ko nin kɛlɛ in na u ye sebaya sɔrɔ jugu kan wa a kɛra u ka cɛsiri wulikajɔw kɛlɛ kɛcogoya ɲuman yaasa ka se ka jugu kɛlɛ wa ko baaraw bɛ to sen na jugu ninnu ti to yen sunɔgɔ t'u ye lafiya t'u ye fo ka u bɛɛ lajɛlen daji yaasa maliden bɛ se ka munumunu salo kɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka taa an ka ciw la ka sɔrɔ an ma siran wa ko wulikajɔw bɛ to sen na yuruguyurugu ani dunkojuguya kɛlɛli o kadara kɔnɔ baarakɛda min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye pôle national économique et financier pôle national économique et financier olu ye wulikajɔbaw kɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ yaasa ka yuruguyurugu kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ san 2025 la ko sefa wari miliyari 263 u sera ka o de minɛ yuruguyurugu tigilamaw bolo minnu y'a kɛ wari mun minɛna u bolo k'a bila Waganɛ kɔnɔna la k'a kɛra sababu ye ka Waganɛ bugu kosɛbɛ bawo maa minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ jamana nafolo ta k'a kɛ lemuruba ye k'a bɛn u da ma a yɛrɛ mɛn k'a fɔ kulu ninnu fɛ ni maa minnu minɛna o nafolo dalakili la u b'a fɔɔnɔ wa a bɛɛ lajɛlen o ni ɲangili min ka kan o bɛ da o kan wa ɲangini kɔfɛ nafolo in bɛ bɔ fan o fan u b'a ɲini k'a bila a nɔ la o siratigɛ de la ko blanchiment de capitaux ni o ye yuruguyurugu suguya wɛrɛw ye ani fo ka taa se jamana ka nafolo corruption na ɲɔngo u ye o sɛbɛnfura camanba de ta ko yɛrɛ kɛ mɛ sababu ye ka se ka an ka jamana kɔnɔ jamana ka nafolo ko wulikajɔ bɛ ka kɛ a la halisa sariyakisɛ mun ni a taara yuruguyurugu kɛlɛli kama ko u bɛ ka a baaraw bila sen kan ka a bugali bere giriya kosɛbɛ yaasa jamana ka nafolo zon kulo u bɛ se ka jamana ka nafolo to yen sariyakisɛ mun ko n'a taara loi 2021 051 29 septembre 2021 o sariyakisɛ o de b'a a to fɛn mun ye nin tribunali kofɔlen ye ni o ye pôle économique et financier ka se ka gosili kɛ kosɛbɛ ka jamana ka nafolo ka a lakɔlɔsi maa si kana a jogojuguya ka sanga ni an ka code de procédure pénale ye sariyakisɛ min bɛ yen ni o ye 881 o bɛ baara kɛ ni o de ye wa ko u bɛ k'o baara mun kɛ ni tribunali min bɛ baara kɛ commune 3 o tribunal kɛrɛfɛ wa ko cɛsiri ni wulikajɔw dɔ bɛ ka fara u ka baaraw kan yaasa jamana ka nafolo maa si kana maga a la nka hali ni maa minnu y'a dun u b'a fɔɔnɔ k'a bila nɔ la wa ko u bɛ ka wulikajɔw kɛ ka se k'u ka bolofaraw bonya Sikaso marabolo Buguni Keɲeba Segu ani Kulukoro yaasa baarakɛla in a bɛ se ka yakubaya cogo min na ka yuruguyurugu dunkojuguya ka o kɛlɛ kalanko sira fɛ ekɔliso min bɛ yen nɔ ni o ye santé kɛnɛya kalanso école de santé Kalajata ani fo ka taa se u ka sanfɛ kalanso ni o ye institut des sciences médicales Gorée olu ye u ka promotion 2025 maaw u ka bɔli kɛ n'u b'a wele ko graduation sibiri avril kalo tile 4 par la culture kɔnɔna la kɛnɛ mun kan ni jama bɔra kosɛbɛ denmansaw ani fo ka taa se kalanso ɲɛmaaw ma a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko kɛnɛya ko kalansow la kalanden ninnu ye baara mun kɛ a bolofaraw ni o ye a filɛri bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la minnu ye sebaya sɔrɔ ni o ye préminationnaw ye o bɛɛ lajɛlen bɔra Kalajata ani fo ka taa se institut de santé Gorée o kalandenw u ye o sebaya sɔrɔ kosɛbɛ kɛnɛ in kan maaba caman kun bɛ yen nɔ u ye kɛnɛ in ni ka a denfa k'a di docteur Mamadu Suware ma maabaw denmansaw caman kun tan bɛ seko ni dɔnko tigilamaw bɛɛ lajɛlen kun taara ka se ka taa kɛnɛ in ka fanga bonya kosɛbɛ kibaru tɛ fan fɛ mun bɔra o kɔnɔna la an ka jango lajɛ san 2025 kɔnɔ n'i ye kɛnɛya kalansow ka jaabiw fara ɲɔgɔn kan kalanden mun kɛra fɛkasidenw ye premier nationaux ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra dɔgɔtɔrɔya kalansoba école de santé Kalajata
a n'u ka sanfɛ kalanso Institut des sciences médicales Gorée de la o kɛra nisɔndiya ni wasaba ye kalanso ninnu ɲɛmaayaso ani denmansaw bolo. O de la kalanden ninnu ka kalan kuncɛli ɲɛnajɛ kɔnɔ cérémonie de graduation jɔnjɔn ni bonyamasegi sɛbɛnw tara k'a di kalanden sanbalaɲɔ ninnu ma minnu ye kalanso in lawasa kosɛbɛ n'u ka jaabi ɲumanw ye. Bon, minnu bɛ ka jamana sɛbɛn sɔrɔ a bɛ mɔgɔ 200 ni kɔ ɲɔgɔn na bɔ. Voilà, donc particularité mun b'a la ɲinan c'est que nin denmisɛnnin ninnu na pratiquement n'i y'a jateminɛ c'est que pratiquement u ka promotion in na n'i y'a ta mɔgɔ 100 i bɛ sɔrɔ classe kɔnɔna la pratiquement a caman a bɛɛ passera. Voilà, u ye 100% kɛ filière bɛɛ lajɛlen na. O kɔfɛ la o 100% in kɔfɛ donc premier nationaux filière saba bɛ yen c'est-à-dire que Mali kɔnɔna la c'est-à-dire que o filière saba bɛɛ la premier national bɛɛ bɔra an ka école la. Donc o filière infirmier d'état ye o filière sage-femme ye o filière biologie médicale et même santé maternelle infantile je veux dire filière naani ɲɔgɔn na o bɛɛ premier national bɔra ye et c'est la toute première fois dans l'histoire école de santé ka histoire la Mali kɔnɔ nin ka se ka kɛ. Nin kɛnɛ in kan denmansa minnu kun bɔn bɛ ka caya ka t'u denw bilasira olu kun wasalen don wa kalandenw yɛrɛ nisɔndiya bɛ tɔgɔ kura bɛna wele kalanden ninnu na ko dɔgɔtɔrɔw o ye nisɔndiyako ye u bolo. Bon nisɔndiya min bɛ na bi a vraiment dama tɛmɛlen don u bɔra ka waleya min yira sisan an b'a fɔ tɔgɔ na ko nin ye prévu de ye o ne yɛrɛ denmuso b'a la Korotugu Mariko elle est première nationale donc ni ko ne ka mɔgɔ bila ka na n ka a fɔ mɔgɔ ɲɛna a ka na o kɔni o kɔni a bɛ b'a fɔ ma kuma quoi o kɛlen don ka ban. Donc ne ye kalan kɛ ISM Gorée u b'a fɔ a ma ko Institut des sciences médicales Gorée donc n'o ye kalajata branche dɔ ye donc bi kɛnɛ in an nisɔndiyalen don kosɛbɛ vraiment an ye 3 ans d'études kɛ vraiment bi a résultat fila an content don kosɛbɛ donc an ka parcours in kɔnɔna la an ye fɛn caman ye donc u ye conseil caman d'an ma u ye fɛn caman yira n na donc u ka conseil an b'u to an hakili la k'u utiliser pour que an kana na perturber ko dɔw kɔnɔ. Bi ni nisɔndiyalen don an ka promotion na parce que an de kɛra promotion d'excellence ye an y'an somɔgɔw kunna wolo wa nisɔndiyaba de b'an na mais n somɔgɔw n bɛ Ala fo ka kira fo ka n somɔgɔw fo k'an ka maîtres bɛɛ lajɛlen fo. Ni kɛnɛba in denfaya minɛ kun din bɛ maa min ma ni o ye Dr Mahamadu Suware a nisɔndiyalen ka kɛ kɛnɛ in denfa ye a ye ladilikan caman ka misali ta a yɛrɛ tɛmɛna sira minnu fɛ k'o ɲɛfɔ kalandenw ye u bɛ se k'u sinsin minnu kan u ka doctorat baaraw kɔnɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la a diyara n ye a bonyana ma kalan de fɛn bɛɛ ye quoi donc Mali la yan c'est vrai que kalan valeur ka dɔgɔ dɔɔni mais petit à petit a bɛ ka kunkolo kɔrɔta dɔɔni donc ninnu ye maire de u ka école la maire de don jamana fana kɔnɔna na donc ka ne fana ta ko o parrain tiɲɛ yɛrɛ la n t'a dɔn n bɛ kuma min fɔ je les remercie seulement pour dire que sira in ka jan quoi wa sira in ma nɔgɔ mais n'abandonnez pas quoi a bɛ ɲɛnabɔ quoi i yɛrɛ y'a ye ne ka sira kɔnɔna na n ko ni caman tun bɛ sira la mais malgré tout on a continué a ma tila fɔlɔ tant que adamaden bɛ balo la challenge bɛ na quoi donc c'est pour le dire que n y'a fɔ na fugula min b'u kunna n bila l'u kunna sisan a fugula in ka girin kosɛbɛ donc ça vient avec des responsabilités donc u k'u jija cogo bɛɛ lajɛlen na fugula in kana bin quoi. Kɛnɛ in kan waleɲumandɔn sɛbɛnw ni jɔnjɔnw dira maa caman ma k'a daminɛ kalansow kalanfaw la kunnafonila minnu bɛ kalanso in kunnafoniw cari fo ka taa se kalandenw ma minnu kɛtɔ filɛ u ka kalan fori ha ka ja kalandenw na sodansow. An b'a yɛrɛ la k'a fɔ kɛnɛ in kan nisɔndiya ma kɔ tigɛ an ka dɔnkilidala suguya bɛɛ lajɛlen mande dɔnkiliw kurafɔlaw rapɛriw ɲɔgɔlɔnbɔlaw poyiw ɲɔgɔlɔn minnu bɛ dɔgɔtɔrɔya nafa fɔ maaw ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ka kɛnɛ in labonya kosɛbɛ. Segukaw fɛ yen nɔ marabolo kɔnɔna kibaruya kɔnɔna la Segu ɲɛnajɛ kɛnɛba min bɛ yen nɔ ni o ye festival sur le Niger ye a labɛnbagaw u ye cikan bɔ ka yɛrɛ k'a fɔ ko kɛnɛ in kun bilalen bɛ k'a daminɛ décembre kalo tile 26 ka taa a bila fɛn min ye san kuncɛ waatiw ye san 2027 ko a bɔra dɔgɔkɔrɔ k'a bila février kalo tile fɔlɔ ka taa a bila février kalo tile 6 la baw u ka cikan kɔnɔ yɛrɛ k'a fɔ ko a yɛrɛ mɛ k'a fɔ o waatiw la ni o de ye décembre kalo tile 26 ka taa bila janvier kalo tile fɔlɔ la o kuma ɲagaw ka ca kosɛbɛ o de la ko jɛkulu u y'a labɔ a laɲini k'a bila février kalo tile fɔlɔ la n'a fɔ a tun bɛ kɛ waati min na kosɛbɛ GKAKI ni o ye festival a labɛnkulu ye groupe Corée art et culture u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ɲini bɛɛ k'i hakili to a la k'a fɔ
festival sur le Niger san ba fila ani mugan ani wolonfila ta in a bɛna kɛ février kalo tile fɔlɔ ka taa bila a tile 6 la segukaw bara gawukaw fɛ yen nɔ sifinnakaw kalan kɛra olu kun ni o ye kɛlɛw bɛ se ka kunbɛn cogo di a yɛrɛ bɛ k'a fɔ fɛn mun ye kulu ta ɲɔngo ani fo ka taa se gawo sifinnakaw ka jɛkulu ka sanga ni kunungo kari avril kalo tile 5 ye olu de ye nin kalan kɛnɛ in sɔrɔ fɔɲɔgɔnkɔ mun bɛna sigidaw la an yɛrɛ dama bɛ se k'a fɔ ani ɲɔgɔn cɛ cogo min na ka na ni bɛn ani kɛlɛ baw ko sigikafɔ o ye daamu ye cogo min na an fɛ yan nɔ bamanan na a ka kan gɛlɛya bɛɛ kɔnɔ an ka se ka kuma ko bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛyaw lasa direkaw bara kumaɲɔgɔnya tɛmɛna maakɔrɔw ani sifinnakaw ni ɲɔgɔn cɛ ko dialogue intergénérationnel o mun bɛ kɛ sababu ye maakɔrɔw olu ka hakilina carili k'o don sifinnakaw bolo ka sifinnakaw fɛnɛ hakili lami kosɛbɛ ko nin kɛnɛ in a bɛ sigiw diya an bolo bɛn ni keleya ani fo ka taa se an ka sigidaw kɔnɔna la mara o mun ka gɛlɛn kosɛbɛ ka se ka mara sinsin sifinnakaw la hakilina in k'a bilala sen kan ONG COGE PAREM ani fo ka taa se FAMOCO olu ka boloɲɔgɔnma o kɔnɔna la mayinakaw fɛ yen nɔ ko cɛncɛn sɔngɔ gɛlɛyalen don baw ka bɔ bi tɛnɛdonya in na a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko dɔ fara bɛ cɛncɛn sɔngɔ ka mayinakaw fɛ yen nɔ ko ni cɛncɛn tun bɛ feere 5000 ni waati in na bɛɛ ɲɛ kelen bɛ ka taa a feere 6000 o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kuma dɔw la a bɛ ka yɛlɛ fo ka taa se 10,000 ani kɔ ma ko o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko gɛlɛyaba de bɛ cɛncɛnko la sojɔlaw olu yɛrɛ k'a fɔ ni gɛlɛya minnu filɛ nin ye a bɛ ka dɔ fara olu ka gɛlɛyaw kan nka cɛncɛn don n'o yɛrɛ k'a fɔ olu bɛ cɛncɛn donni ni taji minnu ye tajiko gɛlɛya de kɛmɛ sababu ye ka se ka cɛncɛn ka dɔ fara a sɔngɔ kan ma in na bananbakaw fɛ yen nɔ kerecɛnw ani fo ka taa se silamɛw ma olu jɛra ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka sanga ni kerecɛnw ka seli ni o ye paki o kadara kɔnɔna ye a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko fɛn mun ye préfet ni o ye bananba préfet ye ani fo ka taa se politikimɔgɔw ani kerecɛnw silamɛw bɛɛ lajɛlen jɛra ka nin ɲɛnajɛ in k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ko o ye sigi ye sigi mun ni a bɛ bɛn ni keleya an ka don da kelen fɛ ka se ka bɔ da kelen fɛ an ka jamana kɔnɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ siyako walima diinɛko o tɛ bɛn ni keleya bali an bɛɛ lajɛlen ka aminako ye mun ye o de ye sigidaw ani jamana kelen a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na masinakaw fɛ yen nɔ fɛn mun ye kɛnɛ dɔ sigira k'a kɛ u ka kungobolo mun bɛ yen nɔ forêt classée kolongo ka se ka o kungobolo in a lakana cogo ani fo ka taa se a labaara cogo hakili falenfalenw kɛra o kan ko kolongo tuba mun ni a nafa ka bon kosɛbɛ ni yɔrɔba don yɔrɔ mun n'a bɛ sigida lakana o de la k'a ka kan kalan ka kɛ maaw kun ani ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye maaw bɛ se ka nin tu in lakana cogo di baw tu tigɛli bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a bɛ na ni ja ye yaasa ka ja kɛlɛ ka cikɛlaw to u ka se ka nafa sɔrɔ k'a ka kan bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka nin tu ninnu ka a lakana yorosokaw fɛ yen nɔ paki ɲɛnajɛ o kɛra ka sɔrɔ foyi o ma bɔ a kɔnɔna la maa ma bana ani siraban kasara foyi o ma se ka kɛ o siratigɛ de la a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko o kɛra nisɔndiyakoba ye baw ko maaw fana tun kamana gan bɛ fɛn min fɛ ni o ye lakanabaliya ani taji sɔngɔ yɛlɛli yalima maaw bɛna se ka bɔ ka caya wa ko waati in sera ka kɛ kerecɛn diinɛ tigilamaaw fɛ ka sɔrɔ fɛn mun ye lakanabaliya ko maaw ma jɔrɔ o la ani fo ka taa se maaw kɔni u sera ka bɔ u bɔrɔ la ka ɲɔgɔn sɔrɔ yorosokaw bara yaasa ka se ka taa kerecɛnw ka nin seliba in ni nin ɲɛnajɛba in kɛ ko a kɛra nisɔndiyakoba ye yoroso ale mun ni kerecɛnw ka ca yen kosɛbɛ a bɛɛ lajɛlen fɛ an sɔngɔkaw fɛ yen nɔ kɛnɛ dɔ sigira sen kan ka sanga ni bi sɔgɔmada in ye ko ka se ka damatɛmɛ wale mun ni a bɛ da musolakaw kan ko VBG ka o ɲɛfɔ maaw ye maaw ka faamu a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko nin ye hakilina ye fɛn tila mun ni a bɛ kɛ k'a fɔ guwa kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɔgɔn bonya muso man ka damatɛmɛ wale ta ka ɲɛsin cɛ ma cogo min na cɛ fana ma ta k'a da muso ma o cogoya la ko ni an ye fɔɲɔgɔnkow bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ka sigi k'a fɔ an ka sigidaw la ka ɲɔgɔn bonya ani gɛlɛya mana na cogo cogo an kana a kɛ ni damatɛmɛ walew ye i n'a fɔ jogoni fɛnw ka ɲɔgɔn bugɔ ni o ye ko guwaw kɔnɔ ka se ka maaw hakili la cari kosɛbɛ bɛɛ k'i janto o la k'a fɔ maaw bɔra Burem Ansongo Kidal Gao yaasa ka se ka taa ni hakili falen kɛnɛ in kan kɛnɛ mun ko n'a nafa ka bon kosɛbɛ n'a bɛ kɛ sababu ye ka an ka guwaw ani an ka sigidaw ja kibaru tɛ fan fɛ ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ ka sɔrɔ ka taa an ka kɔn kibaru kɔnɔna la
an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75. Ngo 98 17 36 45. Burkina Faso jamana kɔnɔ la fintigilakaw yɛrɛ k'a fɔ ko u ye Bamanca walinjuguya kɛlɛ tigilamɔgɔw ka ɲɛmaa dɔ ka o faga. Arame k'a fɔ maɲi ko a kun ɲinimɛ kosɛbɛ diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka se ka maɲi baw a ye baara mun kɛ ani a ye damatɛmɛ wale mun kɛ ka ɲɛsin maa nanama sumalenw ma ni o ye Karim Torodo ye ni u b'a wele ko Abdul Bashiru. Arame k'a fɔ maɲi kun ɲininen don kosɛbɛ wa a kunkolo yɛrɛ kun dan bɛ ka nafolo da a kunkɔrɔ fo ka taa se fɛn mun ye sefa wari miliyɔn 175 ɲɔngo ko ka sangani kabi san 2023 ni maɲi kun ɲininen don kosɛbɛ. Nka Burkina Faso fintigilakaw ka wulikajɔ ba dɔ sen fɛ ni wulikajɔ mun kɛra sabu ye ni u ye Bamanca walinjuguya kɛlɛ tigilama maa 57 daji. O wulikajɔ n'o sɛgɛsɛgɛli de kɔfɛ u nana ye k'a fɔ an bɛ don min na ko bi Burkina kunnafoni sira AIB ka fɔ la ko ja u ka o susuli sen fɛ ni maa kofɔla ni o ye Bamanca walinjuguya kɛlɛ tigilamɔgɔw ka ɲɛmaa in ye a kun fagara o sen fɛ. Wulikajɔ in kun kɛra u fɛ ka sanga ni janvier kalo tile 16 ye. Sɛgɛsɛgɛliw de kɔnɔna la u y'a ye k'a fɔ Bamanca walinjuguya kɛlɛ tigilamɔgɔw ka nin ɲɛmaaba in Burkina Faso fintigilakaw ye a daji. Congo RDC jamana ɲɛmaaw ni Amérique jamana kɛmɛ ka bolo ɲɔgɔn kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko tungana tagala minnu bɛ yen nɔ ni o ye Congo ka denw ye minnu gɛnna ka bɔ Amérique jamana kɔnɔna la yaasa u bɛ se ka dɛmɛ don olu ma cogo min na wa ko o ni Amérique de bɛna bolo fara ɲɔgɔn kan ka se ka dɛmɛ don o maa kofɔlen ma. Maa minnu seginna ka na Congo jamana kɔnɔ o ni Amérique ye bɛnkan sɔrɔ k'a fɔ o maaw bɛ se ka segin ka don baaraw la cogo min na u fa jamana kɔnɔ ka u dɛmɛ yaasa u bɛ se ka dɔ kɛ u yɛrɛ wa ko Amérique jamana ye engagement ta k'a fɔ ko ale bɛna nafolo bɔ nafolo mun bɛ kɛ sababu ye ka se ka ni maa kofɔlen ninnu ka u don baara la u ka jamana kɔnɔ. Mozambique kɔfɛ Ghana jamana fana y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale tɛ sɔn jalajɛba ma jalajɛ mun n'a bolodalen don fɛn mun ye Angleterre jamana kɔnɔ kuranko la ko farafinna tɔgɔ la. Mozambique ani Ghana jamana bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ de n'a ma ɲɛ ko kuranko kɛnɛ bɛna taa sigi farafinna tɔgɔ la munna o bɛ taa sigi Anglais jamana kɔnɔ hali n'a sɔrɔ Angleterre jamana de bɛ ka a boloda munna a tɛna kɛ farafinna jamana dɔ kɔnɔ wa ko min fana bɛ a la tuguni ko in bonya tɛ ka segi farafinna jamanaw kɔrɔ wa ko farafinna jamanaw olu tɛ ka bonya yɛrɛ nin ko in labɛn na k'a n'a ma ɲɛ mun kɔ olu bɛ u yɛrɛ ɲini ka bɔ a kɔnɔ u ye a boycotté ka yɛrɛ k'a fɔ k'olu ma jɛn n'a ye bawo ko in kan ka kɛ cogo min na ni farafinna ka ko don k'a fɔ k'an bɛ taa kuma farafinna ka kuranko olu koɲɛw kan a ka kan farafinna ka don a la kosɛbɛ yaasa ko u bɛ fɛ ka laɲini mun kɛ ni o ye Angleterre jamana ni farafinna ka bolo ɲɔgɔn ma kuranko ani kuran sɔrɔ cogo siraw olu ka baara kɔnɔna la ko ka se ka bɛɛ da don a la n'o kɛra o de bɛ kɛ kɛnɛ labɛn cogo ɲuman ye. Kenya jamana kɔnɔna la u ka tajiko ɲɛnabɔli baaradaw olu maa caman bɛ yen nɔ olu ye walan sɛmɛ bawo a yɛrɛ k'a fɔ ko baarakɛla yɔrɔ ninnu kɔnɔna la ni o ye taji bilankɔrɔ stɔku pétrolier kan ka bila yɔrɔ mun na a ɲɛmaa caman bɛ yen nɔ olu kɛn bɛ k'a ye k'a fɔ ko tajiko gɛlɛyalen don olu y'a ye jamana kɔnɔdenw ma yanni tajiko ka kɛ tantɔ an ka ɲini n'an ye taji sɔrɔ fan fan an ka se ka taa taji ta ye nka k'u taara taji de ta fɛn min ye ka bɔ arabu jamana dɔw kɔnɔ ni jamana ɲɛmaaw ye jalaki bi u kan k'u taara taji san sɔngɔ damatɛmɛ gɛlɛn na munna u y'o baaraw kɛ ko o ko jɛlen tɛ o ɲinini ni o sɛgɛsɛgɛli de kɔnɔna la ko taji marayɔrɔ ni o ye stɔku ye a ɲɛmaa caman bɛ yen nɔ olu ye walan sɛmɛ nka yɛrɛ la k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ ka kɛ enquête dayɛlɛlen don jamana ɲɛmaaso fɛ k'a lajɛ taji ko in mun bɔra a kɔnɔna la mun de la ninnu yɛrɛ y'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ walan sɛmɛ ko kuma a wulilen. Faransi jamana den dɔ ale exécutera ni o ye ka a fagabaw a kun bilala si mun bɛ kaso la sini jamana kɔnɔ Faransi ka jamana den
ko in kɛra san 2010 de ko a yera drogue affaire ni a ɲɔngow la chinois dun ka sariya kɔnɔ ni maa yɛrɛw la o kan ka si mun bɛ kaso de kɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko ni maa ko fɔlɔ ni o ye Chantao Pumi ye o ye ale ka a exécuté ni o de ye ka a faga baw k'a kun bila bɛ si mun bɛ kaso la chinois jamana kɔnɔ la nka fɛn mun ye faransikaw ka kɔkancɛw minisiri olu yɛrɛ k'a fɔ ko nin wale in a ma diya o ye u bɛ a wale in kɔ baw ko faransi bɛ ka a laɲini diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen na peine de mort ni o ye si mun bɛ kaso k'a tigi lajɔ k'a faga k'o ka se ka kɛlɛ ko nka halisa n'a fɔra chinois ye nin wale in kɛ faransikaden na drogue affaire ni a kunkɔrɔ faransikɛw kɔni yɛrɛ k'a fɔ o koɲɛ in olu bolo diɲɛ sariya minnu bɛ yen nɔ ni o ye adamadenya a kɛlɛpasa sariyabaw ye k'o bɛɛ lajɛlen bɛ ka peine de mort kɔn ko in kɔni kɛra ka ban nka a ma diya faransi jamana ye Colombie jamana kɔnɔna la jamanakuntigi kalataw olu kan ka kɛ fɛn mun ye kalo 2 kɔnɔna la nka fɛn mun ye maa minnu kɛn bɛ ka u kan bɔ ni o ye cɛbaw ye u bɛ ka ɲɔgɔn susu ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛli ko kumaw daminɛnen don fanga tɛnamatɔn olu ka fanfɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni o ye ko côté droite ye olu bɛ ka côté gauche maaw ka kɔrɔmatigɛli kan ta ka dɔn kan bawo ko maa min bɛ fanga la bi ni o ye Gustave Petro ye u ye baara mun kɛ a bɛ ka kɛ damatɛmɛ walew ye wa fɛlɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ u kɔrɔ ka kalata in ka a kɛ fankelenmafɛn ye bawo ko bɛɛ bɛ olu de bolo ka se ka u kanga kalata in kan jaabi mun n'a bɛna bɔ a kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ k'u jaabi dɔn ka ban u labɛn bɛ ka kalataw de namara fanga tɛnamatɔw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ olu bɛ o walew de kɔn hali ni kala bɛ ta u b'a ɲini kala ka se ka ta jɛlenya kɔnɔna la Colombie ka denw olu mana maa mun suganti jɛlenya kɔnɔ jaabiw ka se ka bɔ ka kɛ ni o walew ye Amérique jamana Israël farame ɲɔgɔn kan Iran o ni Iran ka kɛlɛ an bɛ a tile 38 na bi Moyen-Orient kɔnɔna la a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko kɛlɛ koɲɛw a tɛ ka jɔ bawo cessez-le-feu ni o ye mugu ni kisɛ ka jɔ o ɲinini bɛ ka kɛ jamana ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ nka maa si tɛ ka se ka i kun don a kɔrɔ k'a fɔ ko olu nɔ bɛ a la k'a fɔ ko mugu ni kisɛ ka jɔ nka jamana wɛrɛ dɔw bɛ yen i n'a fɔ Pakistan olu de bɛ k'a ɲini ka kumaɲɔgɔnw kɛ ninnu ɲɔgɔn cɛ ka fara jamana wɛrɛw kan ka sanga ni nin waati in ye Amérique jamana kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu ka pilote ni o ye pankolobolila ye fɛn mun ye u ka pankolo dɔ susulen Irankaw fɛ ko pankolo susura a pilote kelen o bɔra nka kelen bɛ yen nɔ ko Amérique ye fintigilaka camanba de fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka taa u ka nin maa kofɔlen avion bolila in a bɛ wo kɔnɔ ka se ka o labɔ o siratigɛ kelen na Irankaw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ olu ye Amérique jamana ka sanfɛ pankolo camanba de susu kunungo avril kalo tile 5 k'u ye pankolo mun susu ko a ka ca kosɛbɛ Irankaw olu kɛn bɛ ka o yɛrɛ k'a fɔ ka sanga ni bidon ye fana kunnafoni yɛrɛ k'a fɔ ko Amérique ye Irankaw ka ɲɛmaa dɔ ni o ye service renseignement ɲɛmaa dɔ ko ka o faga nka bidon in na wulikajɔw bɛ ka kɛ bawo kɔgɔjikan sira mun bɛ yen nɔ ko ka a dayɛlɛ ni o ye Détroit d'Ormuz ye Donald Trump kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ sini tarata ko o de bɛ di Iran jamana ma u ka nin kɔgɔji sira in ka a labila ni taji ni gazu bɛ tɛmɛ a fɛ ko u k'o labila walima olu bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ka susuli kɛ Irankaw bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ o la bagabagali walima ko wɛrɛ foyi tɛna a to olu k'u bolo jigi wa k'u labɛn bɛɛ wulikajɔw bɛ ka kɛ u fɛ yaasa ka se ka sebaya sɔrɔ nin kɛlɛ kɔnɔna la ka sanga ni nin waati in ye mugu ni kisɛ o tɛ ka jɔ jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ bi kunnafoni kuncɛ ni sangafo ye kunnafonidila musokɔrɔba mun tun bɛ yen nɔ ni ale ye radio oxygène o ɲɛmaa muso ye madame Jabi Makɔrɔ Kamara ani fo ka taa se journal kabako o fɛnɛ directrice de publication kun don ka sanga ni kunungo ye a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko nin muso in ala ye a miniji dɔgɔya wa ko a ka janajaw boloda mɛ ka bila sini tarata nɛgɛ kanɲɛ 16 ma kunnafonidila muso in ani fo ka taa se ale min ye baara kɛ arajo ani fo ka taa se journal o kɔnɔna la ni a jɔyɔrɔ kun ka bon kosɛbɛ Mali kunnafonidi la ko ale de ye tiɲɛ so a taara tiɲɛ so nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ye dali masa ka dali badabada ka o nɔgɔya a ye ala ka ani alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen ka hinɛ u la ni ne fana bɛ dan siri an ka wulaya na kibaruya la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma
an b'a fɔ ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ an ka kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kibaruya wɛrɛ kɛnɛ kan yan'o cɛ a kan bɛn